Salamu alaikum malen jɛnɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba foli ani tanu ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw denkɛ n'aw balimakɛ dɔ Dirisa Bɛbɛnta bi ye utu kalo tile 24 san 2022 bi mercredi video malien a partage kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ a partage kosɛbɛ bi information ka ca a nafama fana ka ca kosɛbɛ donc video a partage kosɛbɛ a ka cœur caman bila bi sujet damadɔni b'an bolo a sujet fɔlɔ o ye Burkinabew fɛ yen nɔ u ka premier ministre kunnafonidilaw y'a ɲininka ayiwa u fana bɛ fɛ ka kunu de wa u fana bɛ fɛ k'u jɔ Faransi contre la wa ou bien danbeba yɛrɛ de ni a ka mɔgɔw Faransi ko in nɔ tɛ ɲɔgɔn kan fɔ parce que an bɛ se ka nin bɛɛ analyse tirer a kɔnɔna la parce que a ye fɛn dɔw fɔ fo ka nani kɛ ka ɲɛsin Faransi ma an bɛ ale ka kumakan k'a la k'a bayɛlɛma aw ye o la n'a sɔrɔ ni danbɛba de isolelen don ou bien a kelen de bɛ Faransi ko la ou bien gouvernement t'a la ou bien bon bref ni min don an na b'o kalama an b'o ɲɛfɔ inshallah a filanan ye jumɛn ye o ye an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ a bɛ Côte d'Ivoire ivoirienne don u ka société civile ɲɛmɔgɔ don u b'a wele ko Paul Chéri a kun nana Mali la yan sɔrɔsi 49 min minɛna Alassane ka mercenaire ninnu minɛna a y'a ka minɛnw ta ka na Mali la ko ale yɛrɛ bɛna a ɲɛɲini parce que ko kuma caman bɛ ka fɔ donc ale yɛrɛ bɛna a ɲɛɲini ni kuma tiɲɛ min ye a bɛ t'o ɲɛfɔ ivoirien donc a nana Mali la ka na kuma tiɲɛ ɲɛɲini ka taga a seginna don min na u y'a minɛ aéroport la min bɔr'o la ensuite kunu fana u y'a minɛ nka kunu minɛnin de sa a b'a yira n na k'a fɔ ko Alassane tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ bɛn fɛ a b'a yira n na k'a fɔ ŋaniya min bɛ Alassane kɔnɔ a y'a yira ni minɛnin senfɛ an b'a da don fana la k'o walawala ni Ala sɔnna o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a mɛn an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la justice ye n'o ye Kasoge a ye kunnafonidi dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye homosexualité n'o ye cɛw ka taa cɛw nɔfɛ musow ka taa musow nɔfɛ pratique cɛjuguba min bɛ yen ni Ala yɛrɛ t'a fɛ ni adamadenya t'a fɛ ni sanuya t'a fɛ ko sariya tɛ Mali la sariya min b'a kɔn donc ko don n'a nataw la ko Mali bɛna sariya ta min bɛ nin baara in k'a kɔn o kuma kɔni fɔlen bi an sɔrɔla ka mɔgɔ dɔw kanmɛn tubabuw ka kunnafonidisow la k'olu ye droit de l'homme défense kɛlaw ye ko min filɛ nin ye k'o kɔni bɛna dankari da sida ko kuma ni fɛn b'o da ye an na tila ka dakuruɲɛ fila fɔ ka si o fɛn na parce que ko dɔw bɛ Mali la n'an y'a bila ka suma a bɛ mɔgɔ dɔw ka courage d'u la parce que ko in kɛlen ni sisan cɛ mɔgɔ caman bɛ jijukɔrɔ baara la walasa ka bɔ ka muruti u bɛ fɛ ka muruti fari da u bɛ fɛ k'an fana k'an ka muruti fari jira olu la u k'a dɔn k'a fɔ ko min don a tɛ kolokolo an ka jamana kɔnɔ a tɛ bɛn a tɛna bɛn wa hali ni mɔgɔ min bɔra k'i bɛ n'o ko de ta ko k'o ko kɛlɛ ko k'o sariya ko kɛlɛ ko e de bɛna taga gɔrɔjigɛniya k'e de bɛna taga o promo kɛ ko k'o hakɛ ko kɛlɛ kɛ an bɛ tila k'an b'an da don fana la fana maliyɛn video a y'a partage kosɛbɛ an bɛ aw fo kosɛbɛ ka foli kurakura ye ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye Cherif Tiyame Hayidara ye kabako furatigi don aw minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ aw kan kɛnɛya sira fɛ jabɛti bɛ mɔgɔ min na tension bɛ mɔgɔ min na furudimi bɛ mɔgɔ min na walima cɛya ye gundo ye cɛya yɛrɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kɔ bɔ denbaya ka nin waati ninnu ka foyer kɔnɔna la n'o ye impuissance ye a bɛ se ka Cherifkɛ wele mɔgɔ ma fura san a bolo fɔlɔ ka na fɔ an ye ko an ye u ci ka taga mɔgɔ min yɔrɔ la k'a tɛ fɛn dɔn donc o b'a yira k'a fɔ fura in ko sababa b'a la téléphone numéro 75 81 64 58 o kuma video a y'a partage kosɛbɛ ni Cherifkɛ ka numéro ye ni mɔgɔ minnu mago bɛ fura la an bɛ ka kuma aw fɛ nin waati min na sisan fɛn min conseil de sécurité la Nations Unies na lajɛ balilen dɔ bɛ sen na réunion dɔ bɛ sen na kuma dɔw bɛ sen na a bɛ ka kɛ Ukraine kan parce que bi Ukraine ka indépendance ye fɛn min américain ye olu y'a ɲini conseil de sécurité fɛ k'o ka lajɛ balilen kɛ parce que ko centrale dɔ bɛ yen nɔ o centrale ko o kɔnɔ kuma ni Ukraine ko kuma bref o kuma bɛ sen na nin waati na conseil de sécurité la an ye o de filɛ jɔ sisan nɔ ka na video in daminɛ mais an bɛ se ka min faamu o la ka min fɔ aw ye dɔrɔn o ye k'a yira la k'a fɔ ko an ye discussion minnu lamɛn i b'a dɔn senfɛ dɔrɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu tɛ k'a ɲini k'a faamu i b'a dɔn dɔrɔn ko Ukraine kɛlen ye mɔgɔ min ka kɛlɛ yan i kɛlen ka conseil de sécurité ka nin réunion in lamɛn parce que i b'a ye dɔrɔn américains ni français ni anglais ni fɛnw
olu kɔni b'u kun fɛ dɔrɔn k'u sɔn dɔrɔn ka pousser kɛ dɔrɔn ka daba kana dabila olu ka laɲini mais n'i ye tɔw ka intervention jateminɛ n'i ye chinois ka intervention jateminɛ ka brésilien ka intervention jateminɛ bref mɔgɔ minnu tɛ ni mɔgɔ minnu ka giron kɔnɔ la i b'a ye vraiment faransi n'a ka mɔgɔ ninnu b'u kunfɛ u b'u kunfɛ surtout ni intervention min ni n y'a apprécier o ye Gabon représentant min bɛ yen ale de y'a jira ko nin y'a kalo 6 ou bien kalo 7 ɲɔgɔn ye ko nin ko kelen bɛ sen na o conseil de sécurité kan ka kɛ yɔrɔ de yɔrɔ min n'u bɛ fura ɲini banaw na a man kan tɛ ka kɛ yɔrɔ min b'a juguya ko nin y'a kalo 6 ye ko tribune yɛlɛmalen de don ka kɛ minnu bɛ Russie fɛ minnu tɛ Russie fɛ minnu bɛ Ukraine fɛ minnu tɛ Ukraine fɛ olu kɔni kɛlen don o affrontement de olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko tɛ ɲini k'a ban bilen kɛlɛ tɛ ɲini k'a ban bilen bɛɛ bɛ ka na dɔrɔn min ka di min ye min man di min ye a yɛlɛmanen don k'a kɛ guerre par procuration ko alors que kɛnɛ ma sigi o kama Nations Unies ma sigi o kama conseil de sécurité yɛrɛ ka laɲini tɛ o ye donc ko il est temps que an ka bɔ o kɔnɔna la mɔgɔ ka don solution ɲini kɔnɔna la parce que kuma in kun bɛ jumɛn kan parce que i b'a ye Faransaw nana kuma olu nana dɔrɔn ka na Russie fɔ k'u diaboliser Américains nana kuma olu nana Russie diaboliser Anglais nana kuma ka Russie diaboliser alors que kɛnɛ kun sigila de walasa ka fura ɲini bana la donc olu bɛ ka bana juguya vraiment n ye Gabonnaw ka membre permanent min bɛ yen n y'a ka intervention n y'a apprécier a bɛ se ka taga fɛn sanfɛ a b'a ka intervention sɔrɔ maintenant rapidement an bɛ don Paul Seri ka minɛli la Sɔrɔdasi 49 min ni Ivoirien kun y'u cɛ k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasiw tɛ n'u tilala k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasiw don n'an ka jamana ye communiqué kɛ k'a fɔ ko mercenaires don olu ka minɛni senfɛ muso dɔ bɛ yen ko Paul Seri a y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali la ka na ko in ɲɛɲini parce que kuma caman bɛ ka fɔ o fɛ a ye k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ko a bɛna ɲɛɲini ka segin ka taa ɲɛfɔ u ka jamana kan a nana Mali la a ye mɔgɔw rencontré a ye société civile rencontré a ye mɔgɔ caman rencontré Mali la a seginna don min na aéroport la Alassane y'a minɛ u y'a minɛ ka taga n'a ye u ka minɛnikɛ yɔrɔw la yen ka interroger ka ɲininkaliw k'a la a yɛrɛ bɔra ka video kɛ k'o ɲɛfɔ k'u kun y'ale minɛ min na k'u k'a taara min a taara mun na jɔn de kun y'a wele a bɛ jɔn ka baara la o kuma sugu ninnu mais après u y'a bila mais a ka minɛnw tor'u bolo a ka passeport ni a ka fɛn minɛnmisɛnninw tor'u bolo donc kunu u y'a wele ko a ka minɛn minnu tor'u bolo ko a ka taga u minɛ a selen yen nɔ u y'a minɛ ka datugu u y'a datugu ka jalakili jumɛn ɲɛsin an ma ko entente avec les agents d'une puissance étrangère donc ko ani jamana wɛrɛ mɔgɔw bi ka surun ɲɔgɔn na ko bɛn bɛ ani jamana wɛrɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bref kuma kɔrɔ ye jumɛn ko a bɛ ka jamana wɛrɛ mɔgɔw dɛmɛ olu kan o jamana wɛrɛ jumɛn o ye Mali ye ensuite ko diffusion de fausses informations k'a bɛ ka kunnafoni minnu di kunnafoni kolonw di ani trouble à l'ordre public ko a bɛ ka olu yɛrɛ ka jamana a bɛ ka na ni basigibaliya kɔnɔ mais kuma ye fila ye Alassane de y'a fɔ a ka discours kɔnɔna la ko le Mali est un pays frère ko a bɛ fɛ ka ko régler de façon amiable ani diplomatique o fo mɔgɔw ka wuli ka bɔ Côte d'Ivoire ka na anw fɛ yan nɔ an ko ko ka bali da a terre mais Alassane tɛ bɛn mɔgɔ ye dɛ nin b'a yira Alassane tɛ bɛn mɔgɔ ye dɛ a tɛ bɛn ɲini a ka sira tɛ bɛn na donc ça veut dire que pour Alassane Mali ye pays ennemi ye mɔgɔ mɔgɔ n'i nana Mali la o kan ka considérer comme ennemi parce que muso in minɛna de ko entente avec des agents d'une puissance extérieure muso ninnu a kun bɔra Mali de la a ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ donc Alassane ka faamu ye jumɛn Mali ale jugu ye donc mɔgɔ mɔgɔ n'i bɔra Mali la i kan ka minɛ mais mɔgɔ kan k'u yɛrɛ ɲininka min na o ye jumɛn ni Alassane ye muso kelen minɛ k'o bɛ ka troubler l'ordre public kɛ ko entente avec une puissance extérieure ko diffusion de fausses informations Alassane ye muso min minɛ civil de don association ɲɛmɔgɔ de don marifa t'a bolo a tɛ se marifa ci la o Alassane kelen bɛ tila k'i yɛrɛ kabakoya ko mun na ko Mali ye ale ka sɔrɔdasi 49 force spéciale minɛ ko pour l'ordre public au Mali mɔgɔ kelen dɔrɔn e sera n'o ɲɛ ko bɛ n'i ka jamana déstabiliser e dun ye mɔgɔ 49 de bila ka na anw fɛ yan sɔrɔdasiw la i bɛ tila k'i yɛrɛ kala fili ko mun na k'olu minɛna donc Alassane tɛ bɛn mɔgɔ ye a tɛ bɛn ɲini a ka sira tɛ bɛn na mais ne bɛ min fɔ yan dɔrɔn o ye jumɛn ye Alassane tɛ se ka Paul Seri minɛ k'o datugu ko entente avec des agents d'une puissance étrangère ko ni Mali bɛ bɛnbɛn b'a la ale contrôle la a tɛ se k'a minɛ ko bɛ ka kibaruya kolon cari a ka jamana kan a tɛ se k'a minɛ ko ordre ko bɛ ka ordre troubler alors qu'en même temps anw yɛrɛ fɛ jamana bi bɛ tɔgɔ fɔ kɛ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ k'a fɔ ko Arazbati bi o baara kelen na Arazbati ma dan Mali kɔnɔna ma fo k'a ka avion ta ka taga yaala o don na a tun bɛ Faransi ni histoire kelen na ka Mali lagosi ka Mali sabere ka Mali ɲɛmɔgɔw dɔgɔya ni Paul Seri minɛna Ado fɛ Mali ɲɛmɔgɔ kan ka Arazbati minɛ n b'o fɔ yan bi
ni histoire kelen na parce que Alassane y'a yira k'a fɔ ko sisan nɔ ko a n'a ka ko bɛɛ k'a tɛ kulonkɛ la a ka jamana ka mɔgɔ min fɛ ka c'est à dire mɔgɔ min fɛ ka fɛn dɔ lase ale ma k'ale tɛ kulonkɛ ko la quoi donc hali ni bɛna tiɲɛ de fɔ n'a ma ɲi ale ma ko ale b'i minɛ alors an dun fɛ yan mɔgɔ bɛ ka sɔrɔ k'a fɔ Mali la o t'a bɔ ka avion ta ka taga yaala diɲɛ kɔfɛ ka Mali lagosi ka ko sugu bɛɛ da Mali kan ka Mali dɔgɔya nin ko in senfɛ o wele cogo di sisan intelligence avec l'ennemi entente avec les agents de l'extérieur trouble à l'ordre public foyi tɛ yen a tɛ ka min kɛ Arazba ka nin acte foyi tɛ yen i tɛ se k'a bila mina min kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛna na mun fɔ a bɛna na segin ka na don tranquille ka continuer a ka baara de fɛ ou bien an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana bɛ ok d'accord komi ko in sera niveau min na sisan nɔ an fana ka furu siri nin dan na an ka jamana kɔnɔ yan qu'est-ce qui va être fait donc nin waati na a mɛlɛlen don a b'u bolo pendant que Alassane bɛ ka mɔgɔw bila ka na Mali la k'olu kana intervention kɛ o waati kelen mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ Ivoirien k'a fɔ ko in tiɲɛ bɛ cogo min na et puis muso in tilala k'a fɔ ko n'u jɛnna ni a ye ko ale bɛna Mali la k'o ka sɔrɔdasi 90 ye ko ale bɛna na kuma ko k'a minɛ ka taga n'u ye donc ça veut dire que hali Alassane tɛ fɛ sɔrɔdasi 49 in ka bila a tɛ fɛ o ka bila a tɛ fɛ o ka bila parce que a bɛ Faransi ka baara la ko bɛ se ka na ni gɛlɛya ale b'o dɔrɔn de nɔfɛ donc aujourd'hui Alassane est contre la libération des 49 militaires il est contre l'état du Mali ni minɛni b'o yira clair et puis association des droits de l'homme bɛ min Amnesty International bɛ min où sont Amnesty International et autres là il n'y a plus de liberté d'expression en Côte d'Ivoire Alassane peut arrêter tout le monde personne ne parle et c'est au Mali qu'on vient le Mali qui est attaqué par les terroristes et c'est au Mali qu'on vient nous déranger ici avec des histoires de droits de l'homme Alassane ta fanfɛla ye an bɛ taga Burkina u ka premier ministre a na kɛ ni ko baba fana ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ vidéo y'a partagé. Certains Burkinabés estiment aujourd'hui, en tout cas une partie de l'opinion, qu'il faut aller vers d'autres partenaires, notamment la Russie. Est-ce que déjà vous partagez cette opinion? On a vu dans une délégation, en tout cas du Burkina Faso, de haut niveau qui était au Mali. Est-ce que vous partagez cette opinion d'une partie des Burkinabés? Ayiwa, journaliste ye ɲininkali min kɛ o ye jumɛn ko Burkina population fanba kɔni bɛ ka laɲini kɛ sisan nɔ ko Burkina ka jɛɲɔgɔn wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la kuma in bɛ Russie de nɔfɛ parce que hali journaliste yɛrɛ bɛ siran ka Russie tɔgɔ fɔ sisan kuma in bɛ Russie de nɔfɛ ko yalama ko o bɛ cogo di ko surtout ko Burkina ko délégation dɔ tun wulila ko ka bɔ Burkina ko kana Mali la yan nɔ donc ko yala ko yalama jamanadenw bɛ nin hakilila min kan n'o ye k'a fɔ ko Burkina ka jɛɲɔgɔn wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la ka baara ɲɔgɔn wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taga Russie nɔfɛ ko yala ko premier ministre hakilila ye jumɛn o la. Nous avons des relations de partenariat avec la Russie depuis bien longtemps. Ko jɛɲɔgɔn kɔni ale ka jaabili ye ko jɛɲɔgɔn bi olu ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko kabi waati jan. Alors sur la question des partenariats, nous l'avons toujours dit, nous sommes dans une logique de diversification. La diversification des partenariats repose sur plusieurs principes. D'abord le principe. Ko olu bi faamuya min kɔnɔ sisan nɔ olu bi taga sira min kɔnɔ la olu baara min kɔnɔ ko ye jumɛn ko ye olu ka Burkina jɛɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ko k'a dayɛlɛ ka suguyaw falen kɔrɔ ye jumɛn ka jɛɲɔgɔn wɛrɛw ɲini yɔrɔ la k'olu b'o logique de kɔnɔ olu b'o taa sira de kɔnɔ olu b'o faamuya de kɔnɔna na sisan waati na ka dɔn ko Burkina bɛ sira min kan Burkina bɛ faamuya min kɔnɔna la nin ye ministre ka jaabi ko o ye ka u ka jɛɲɔgɔnw ka a falen ka a suguyaw caya o b'o de kɔnɔ sisan d'abord a jaabi fɔlɔ min ye k'olu ni Russie bɛ baara la k'a mɛnna depuis la ko tɛ ensuite k'olu y'a kanu olu bɛ faamuya min kɔnɔna na logique min kɔnɔna nin waati na k'o ye ka jɛɲɔgɔnyaw k'a bolofara caya kosɛbɛ. Le principe de liberté pour nous d'aller vers le partenaire qui nous arrange, si je peux parler ainsi, quitte à froisser des partenaires repose sur plusieurs principes. D'abord, le principe de liberté. D'abord, ko olu ka jɛɲɔgɔnya bɛ sigi sen damadɔnu kan o sigi sen damadɔnu a belebeleba jumɛn o ye c'est à dire yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo liberté b'u bolo ni mɔgɔ min ka d'u ye u n'o tigi ka taga jɛ kɛ donc k'o b'olu bolo a bɛna na kuma dɔ de fɔ pour nous d'aller vers le partenaire qui nous arrange, si je peux parler ainsi, quitte à froisser des partenaires historiques. Voilà, si certains partenaires ne sont pas contents du fait que nous allons avec d'autres, bon, ce sera donc à notre corps défendant que nous allons donc rompre le partenariat. Aïwa, a kumaba dɔ fɔ yan on va voir dans les jours à venir n'a bɛna assumer en plus que olu ka jɛɲɔgɔn ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a sirilen don olu ka
liberté la c'est-à-dire yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo fɔlɔ yɔrɔ min ka di u bɛ taga yen ko wa fana ko jamana min ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔn min ni o fɛ jɛɲɔgɔn bɛ nafa se olu ma olu b'o de nɔfɛ wa olu bɛ n'o de ɲini ko wa ko hali n'a sɔrɔ n'u ka go mɔgɔ dɔ ye n'u ka go olu jɛɲɔgɔn kɔrɔba dɔw ye bon ni min ka di o k'o tigi bɛ se k'o kɛ n'a ka di o tigi bɛ se k'olu ye k'u to yen a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais k'a fɔ de ko olu ye mɔgɔ dɔ ye k'a fɔ ko ni jɛɲɔgɔn an bɛna nafa dɔ sɔrɔ a la ko k'a fɔ ko k'o to yen o tigi kama k'o tɛ kɛ kuma kɔrɔ ye jumɛn kuma in bɛɛ bɛ Russie de nɔfɛ mais an t'a dɔn min b'o kɔnɔ donc ko olu ka jɛɲɔgɔn kura bɛ ten dɛ donc ni olu ye mɔgɔ ye k'a fɔ ko i ni Burkina bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vu que a nafa ka se Burkina ma maintenant o kɔni hali n'a sɔrɔ ko n'u bɛna mɔgɔ dɔw tɔɔrɔ u jɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔw tɔɔrɔ a ka bɛ jɔn ma o ye Faransi voilà. Avec eux. Ensuite, la diversification est fondée sur le principe de la sincérité. Il faudra que ce soit des partenaires. Ko ka tugu la fana ko fɛn min ye ka u ka jɛ ka suguya falen ka a mɔgɔ caya ko a bɛ sigi sinsin bere jumɛn b'a la tuguni ko o ye kɔnɔnajɛlenya il faut que u ni mɔgɔ min na jɛ u ka kɛ kɔnɔnajɛlenya an m'a yɛrɛ ɲininka o kuma a bɛ fɛ ka mun fɔ ko Faransi tɛ kɔnɔnajɛlenya. Sincère, qui veulent effectivement nous aider et que nous soyons donc dans une logique de partenariat gagnant-gagnant. Ko fana a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka u dɛmɛ de quoi et puis a ka kɛ fana dɛmɛ min fana ye bɛɛ b'a ta sɔrɔ quoi donc o kɔrɔ de ye ko bon pourquoi nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn san donc an ka tile k'a fɔ dɔrɔn kɛ Faransi fɛ jɛ o tɛ gagnant-gagnant ye Faransi fɛ jɛ nafa t'a la Faransi fɛ jɛ bonya t'a la Faransi fɛ jɛ o tɛ fɛ k'anw dɛmɛ ministre kan ka nin kuma ninnu de fɔ tantɔ nin kuma ninnu b'o de yira quoi kuma in bɛɛ bɛ Faransi ni Russie de ni ɲɔgɔn cɛ. Ensuite, également, sur la question militaire, le partenariat donc est fondé sur le principe de l'indépendance territoriale. C'est pour dire que dans cette logique de partenariat, il n'est pas question pour nous que des troupes étrangères viennent mener donc le combat que nous menons à l'heure actuelle. Ayiwa kuma belebeleba wɛrɛ fana bɛ yan tugun peut-être a bɛ ka Burkina population fana de jaabi yan nɔ k'olu rassurer awɔ ko olu ka n'u ni jamana min bɛ jɛ ko a sinsin bere dɔ fana ye jumɛn tuguni o ye c'est-à-dire u ka dugukolo sanfɛ Burkina dugukolo sanfɛ o tigɛ b'olu bolo o ka dɔn wa fana u tɛna fɔ ko ka taga mɔgɔ sɔrɔsi wɛrɛ nɔfɛ ka na jamana wɛrɛ la ko bɛ na olu ka kɛlɛ kɛ quoi ayi k'olu ka sɔrɔsi yɛrɛ de b'a kɛlɛ kɛ kuma ye peut-être il veut répondre au Burkina bɛ k'a fɔ ko aw hakili sigi parce que Barikani ɲɛmɔgɔ kun u gɛnnen ka bɔ Mali la u taara Burkina ka t'u ka service proposer ko donc ni Burkina bɛ sɔn olu bɛ n'u installer Burkina ka Burkina dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ peut-être a bɛ fɛ ka olu de jaabi k'a fɔ non anw ka n'an ni mɔgɔ min bɛ jɛ i ka sɔrɔsiw tɛna n'an fɛ donc bref Barikani tɛna na anw fɛ Barikani sɔrɔsiw tɛna n'an fɛ peut-être c'est ce qu'il veut dire. Donc à la place des forces de défense et de sécurité. Et l'autre aspect, c'est l'optimisation des atouts de chaque partenaire. Et c'est extrêmement important. Compte tenu de la complexité de la menace, nous avons des partenaires donc, qui sont spécialisés dans les questions de formation. Nous avons des partenaires qui sont spécialisés donc, dans les questions de renseignement. Nous avons aussi des partenaires qui sont spécialisés dans les questions d'équipement. Donc, il s'agit pour nous d'optimiser donc, les atouts de chaque partenaire. En tout état de cause, ce qui est extrêmement important, c'est que nous puissions compter sur nos propres forces. Nous puissions compter sur la construction d'une capacité endogène de résilience et de résistance. Et c'est ça, en fait, notre but aujourd'hui. Alors, Monsieur le Premier ministre, vous parlez de la diversification des partenaires. C'est vrai qu'on a un partenaire classique qui est la France. Il y en a qui pensent aussi à la Russie, à bien d'autres pays. Mais il y a de plus en plus de Burkinabés qui estiment qu'aujourd'hui, il faut donc rompre définitivement avec la France. Qu'est-ce que vous pensez justement Alors, je ne sais pas ministry kuma bon ko aw jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Faransi ye bon Burkina bɛ caman bɛ yen nɔ sisan o bɛ ka Russie kuma fana fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ ka laɲini yɛrɛ kɛ ko ka Faransi ko in ko k'a dabila pepepepepewu yɛrɛ de quoi donc ko hakilila jumɛn b'aw la. Dans ce domaine-là, est-ce que vous pensez qu'ils ont raison, ceux-là qui demandent justement une rupture totale avec la France? Ko yalama e bolo minnu bɛ k'a fɔ ko ka Faransi ko in jɔ pepewu ka Faransi gɛn ka Faransi fɛ jɛɲɔgɔn ministre Burkina bɛ caman bɛ ka wuli sisan ko Faransi ko in ko k'a dabila Russie ko kuma yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman da e bolo sisan nɔ Faransi ko in minnu bɛ k'a fɔ ko ka Faransi ko in dabila e bolo olu jo b'o kuma in fɔli la ministre ka jaabi ye jumɛn ko bon ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka o kɔrɔ ye jumɛn Burkina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka o kɔrɔ ye jumɛn ko in tɛ ko jɛlen ye a tɛ ka nimisi wasa donc o kɔrɔ ko mɔgɔw bɛ ka min fɔ ko kisɛ b'a la kɛ hali ni ma dɔ wɛrɛ fɔ o kɔfɛ. Je comprends.
revendications. Parce que la France, c'est vrai, c'est le partenaire historique. Et c'est le premier partenaire. Même en termes de chiffres. Mais il faut également donc dire que, comme ce qu'un dévancier l'a dit, l'aide doit aider à assassiner l'aide. Et si... tiɲɛ don ani faransi an jɛɲɔgɔn fɔlɔ y'an ka jɛɲɔgɔn kɔrɔba don a ko nka i n'a fɔ mɔgɔ dɔ y'a fɔ ka kɔn ye cogo min na ni Tuma Sankara ka kuma ye ko dɛmɛ dɔ kan ka dɛmɛ faga de est-ce que aw ni bamanankan faamu a y'a fɔ tubabukan de la ta ɲɛ mais n y'a yɛlɛma bamanankan na mais n hakili la kuma min faamu ko dɛmɛ kan ka dɛmɛ faga de kɔrɔ jumɛn n'i bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ni kɔnɔjɛlenya don o dɛmɛ n'a bɛ se yɔrɔ dɔ la a tigi kan ka bɔ dɛmɛ ɲini kɔnɔna la e bɛna dɛmɛ min kɛ a ye o kan k'a tigi permettre ka bɔ dɛmɛ ɲini kɔnɔna la mais e bɛ dɛmɛ min k'a ye ni halisa n'a a ma bɔ dɛmɛ ɲini kɔnɔna ni halisa n'a bɛ ka dɛmɛ ɲini o kɔrɔ k'e tɛ ka dɛmɛ kɛ a ye donc ko ministre ka jaabi ye jumɛn ko faransiw baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ baarakɛ ɲɔgɔn fɔlɔ yɛrɛ don komi i n'a fɔ ko mɔgɔ dɔ ye kuma in fɔ ka kɔn ale ɲɛ cogo min na ko dɛmɛ kan ka mɔgɔ bɔ dɛmɛ ɲini de kɔnɔna na dɛmɛ kan ka dɛmɛ faga kuma kɔrɔ dɔ ye quoi donc a bɛ fɛ k'a fɔ ko mais faransi b'u dɛmɛ halisa u mago bɛ dɛmɛ na tugun donc o kɔrɔ ko faransi ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ. Depuis des années, cette aide, cette coopération n'a pas permis d'assassiner l'aide. Il faut se poser des questions. Oh, ko mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka fana mɔgɔ kan ka ɲininkali tun bɛ sɛmɛ i yɛrɛ la dɛ ko nin y'a san joli joli ye ko faransi ka dɛmɛ ma se ka olu bali ka bɔ dɛmɛ ɲini na donc ko mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka o ko la dɛ ni dɛmɛ in ye dɛmɛ ɲɛnama ye. Et je suis tout à fait d'accord qu'effectivement, aujourd'hui, il faut revoir. Parce que il faut également dire que nous, en tant que dirigeants, nous ne pouvons pas continuer à rester sourds, à rester insensibles. Ako ale fana da ale dalen b'a la fana ye ko dɛmɛ ko il est temps que waati sera dɛmɛ a ka segin ka lajɛ tuguni ye ko olu minnu ye marakɛbagaw ye olu minnu ye ɲɛmɔgɔ ye ko olu tɛ se ka to ten quoi ka u tulo gerenen to jamanadenw ka wele kama quoi kuma min bɛ ka fɔ laɲini minnu bɛ ka kɛ revendication min bɛ ka kɛ olu tɛ se ka continuer k'a kɛ i n'a fɔ tulo t'o la ko fana tɛ se ka kɛ quoi donc kɔrɔ ye jumɛn waati dɔ de sera sisan jamanadenw taw k'a lamɛn. Parce que ces revendications, parce que nous avons des composantes importantes de notre peuple qui le réclament. Parce que ko u ka jamanaden fanba de bɛ ka ko in laɲini o ye jumɛn faransi ka taa ka bɔ yen jamanaden fanba de bɛ ka laɲini donc o ko min olu tɛ se ka kɛ i n'a fɔ tulo t'a la. Et donc il faut bien sûr qu'à un moment donné donc, nous puissions regarder. Mais je voudrais terminer en soulignant qu'il n'y a aucun problème entre le peuple burkinabé et le peuple français. Il n'y a pas de problème entre les populations françaises et les populations burkinabées. La preuve, c'est que nous avons des Burkinabés qui vivent en France. Alors, mais ko ale bɛ fɛ ka kuma in banni min o ye jumɛn ko gɛlɛya foyi tɛ Burkina jamanadenw ni Faransi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o misaliya suruma ye jumɛn ye ko Burkinabé dɔw bɛ baara kɛ Faransi Français dɔw bɛ baara kɛ Burkina bon an ka taa. Et qui vivent en bonne intelligence avec les Français. Nous avons également des Français, des citoyens français qui vivent ici et qui sont en bonne intelligence avec les Burkinabés. Donc, le problème ne se pose pas en termes de peuple ou de population, mais le problème peut-être se pose en termes de politique, de relations de coopération, de politique et de relations donc, entre gouvernements. On a l'impression qu'il y a eu quand même une petite brouille entre-temps avec les propos de l'ambassadeur. On a vu donc, en tout cas, le communiqué du ministère des Affaires étrangères qui rappelait donc l'ambassadeur, en tout cas, à revenir ou en tout cas à éviter certains types de propos. Certains condamnaient également les propos de l'ambassadeur lors de la fête du 14 juillet où l'ambassadeur a évoqué les situations utiles sur les réseaux sociaux. Alors comment vous réagissez à tout cela? Ayiwa ko kɔsɛ na yɛrɛ ko a kun gɛlɛyara aw ni faransi ambassadeur ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ko dɔw yɛrɛ kun ye kuma caman fɔ faransi ambassadeur fana kun ye kuma caman fɔ ko faransi ambassadeur tila ka na réseaux sociaux sanfɛ tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ réseaux sociaux sanfɛ n'u bɛ dɔ fɔ faransi ma u b'a fɔ faransi ka taa et puis u bɛ kuma caman fɔ k'olu ye ijo utile ye c'est à dire ko naloma nafamaw don quoi donc ko e ka hakilila ye jumɛn ye nin ko in na. Comme tous les Burkinabés, j'ai été indigné. Ko i n'a fɔ Burkinabé tɔw bɛɛ ale kɛlen ka faransi ambassadeur ka kuma mɛn a y'ale tɔɔrɔ a y'a dusu kasi a y'a kuma suli. J'ai été outré par les propos tenus par un ambassadeur aussi respectable
M. Alad, et qui représente un pays aussi respectable que la France. Que nous bon, il y aura une diplomatie là, il y a ako Burkina fo Burkina be tobe ale kelenga ni kuma me France ambassadeur la ka ale toro a dusu ka sha kuma sulu ko surtout ko kuma mbora mo minda ambassadeur mindu ko ni ambassadeur mo bay abora jamana mino fana jamana bay ambassadeur mindu bunya baka abora jamana mi fana jamana bunyale kuma koro jume ni mo be fa fi bamanan kana ni na ku ma doro ko kasa den fana soro kan kewa we blende quoi okoro de ki fa kuma shuli okoro de na fara ko e mali yere sona kan ke okoro ki mali kuma shuli okoro ko mali dambeti so mi ma e ake donc ni mo ni fota mo ma diplomatie la ka fa ko e kuma do fa kuma nyumante mais ka fa ko e mo bay e bora jamana bala donc okoro e kuma mi fo abika jamana kuma shuli abe yere kuma shuli dogal le do quoi affectueusement la patrie des droits de l'homme, donc qui est aussi donc la patrie de la liberté d'expression. Ko surtout ko français mi jamana mi nu ba fa ko de aramadia hakesh faso yi o ko français jamana mi nu ba fa ko o de be se gi hakela ta fa ko faso yi o français kelen de kana fa ka na Burkina bo do parce que ku fait la fo donc effectivement nous avons mal vécu ces propos, mais il faut dire que le gouvernement a réagi. Je ne voudrais pas revenir encore plus donc, sur la question. Le gouvernement a réagi, a fait un communiqué et bien sûr l'intéressé s'en est excusé. Mais permettez-moi de dire une chose. Nous avons une jeunesse africaine, particulièrement burkinabé, qui est devenue de plus en plus consciente, qui est de plus en plus éclairée et qui est de plus en plus décomplexée. Et ceux qui n'ont pas compris ça, c'est eux les vrais idiots. Excellence, on va. Non, mais faire une mention spéciale que Burkina jeunesse parce que l'Afrique va se réveiller. Pour solution faut être là. Voilà, l'Afrique va se réveiller et beaucoup de personnes vont nous rejoindre dans le cours de route. À quoi? Mais allez faire un peu de du mais. Quand il faut qu'à donc à faire que Burkina demsonum bilama ou codon.